Aw ni yan ma bi an bɛna den dumuni dɔ de dilan. I ka denmisɛnnin mana ban dumuni na cogo cogo e ka nin dilan k'a d'a ma a bɛ ja da kosɛbɛ. Aw bisimila. Waasa ka den dumuni dilan an mago bɛ se karɔti ma. Karɔti den kelen bɔɲango a bɛ komi i n'a fɔ tilela. An kɛlen ka karɔti tigɛ an bɛna cirinjiri k'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni sabula an bɛna ale de balabala. Kɔmɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na kɛrɛdanin fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye foromansi kɔ a bɛ komi i n'a fɔ vache an mago bɛ se o den kelen ma. Nin min dilantɔla filɛ nin an fɛ k'a daminɛ den kalo 6 ani dɔɔni na ka taa fo kalo 8 bɔɲango la o bɛɛ bɛ se k'a dun. N'a sɔrɔla i ka den ye dumuni daminɛ joona i bɛ se k'a d'a ma 6 mois yɛrɛ la. Nka n'a sɔrɔla k'a ye dumuni daminɛ 6 mois de la e b'i jɔ dɔɔni fɔlɔ sabula fɛn fila de ɲaaminen don ɲɔgɔn na. A kɛlen da kɔnɔ an fɛ an bɛ kɔgɔ fitinin k'a la. Kɔmɔ yɛrɛ y'a ye n ye ji fana k'a la ji bɛrɛ tɛ ji kan ka se k'a balabala fo k'a magaya. An bɛ barama datugu a da la miniti damadɔ dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ k'a magayara. An bɛna dayɛlɛ sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔla a magayara. An bɛ furushɛti dɔ ta k'o turu a la ka sɔrɔ k'a bɔ. An b'a ta k'a k'an ka mixeur kɔnɔna na k'a si ni foromansi ye. N'a sɔrɔla o t'i bolo i b'a nɔɔni dɔrɔn k'a bɔ tɛmɛ wo fɛ n'a sɔrɔla i den ka ŋo ka dɔgɔ. K'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.